Chicken system guy. Ouais. Allah est présent, on est là. On est demandé de faire un main. Pourquoi? Quel est le? Salam. Walaikum salam. Monsieur le maire. Ça va? Anti. Ma. Pour qu'on a qu'à dire. Tu avec un chevaux parce que billet sommet de haut. Ni mana ya doron jama ka chat ma be obina so. Wallahi. Tu sera ka suno ka nye. Ko da tun na furula. An bara boy. Ngumi ni Europe le. Queen anyana wa. Kunya. Oh. Ni fe ka mu fie. Ibe je ni train ko. Ibe je train ko de. E fantai. Ni ma je ni ko. Bordon mu bi bolo. O be ban pio. Bigi la sumide ko ni chuya mina. Ibe je ni ko de. Monsieur le maire. Ntese ka jam fa tiako. Ntese. Isi ka tiako. Ntese. Isi ka tiako. Sebai. Sebi alay. Nebeta. Écoute ya. Nteta mo. E fanta kana dusu tani. Nebeta. Kana kai dusu fede. E fanta keni. Mega kuma fiye tika sonde tama. OK. Ala so. Ni se ka nyarba yere ga nyana. Ni be jiyan wuli. Ni femme de fouille que dessin. Ou maso. Ako yara togodi. Almami desara. Oh. Mère desara. O bi sara ke togodi. U bɛ ko ne ma k'u dɛsɛra ni ko ma ko taa ka na n b'i dɛmɛ n bɛ taa u ɲɛ tɛ sɔrɔ a la mais pourtant bɔrɔ mana kɔrɔ cogo cogo sɔgɔsɔgɔta b'a kɔnɔ n ye n ba ka min kɛ n b'o de kɛ n ye n ba min ma a tɛ ɲɛ ni m'o kɛ. Et puis ne dɔ ka tɛmɛ n yɛrɛ bakun kan mais ba de kun ne de bɛ kiri kɛ a to n ka ala jɛ a to n ka ala jɛ n tɛ se ko tɛ koyi n tɛ se dɛ dusukun tɛ se ka kunbiri ko kunbiri kun n bɛ n jɛni yɔrɔ fɛ n fa cɛ nɔfɛ wa n bɛ taa. Kosi nyinshi. Mais c'est bon, je gère la situation. Ah non. Voici. Voici. Ben. On attend les sons. On attend les deux sols. Non. Tiens. Ni balaga ke tanto. Galera. Non. Docteur réflexe. Docteur. Ah. Foi tala. Observe que tu dis. Am sera donc à la ja. Ne ko nin ta kɛ
fo n'a sɔrɔ ka tiɲɛ nkalon n'o tɛ ne ye n ta kɛ ala bɛna min kɛ n bɛ sigi k'o kɔnɔ